Établissement Sako ale kɛmɛ ka bazɛn bitigi belebele ni ka dayɛlɛ anw ye Amdalaye musolakaw ɲinɛmakaw kɔ an mago bɛ bazɛn sugu o sugu la cɛlakaw aw mago bɛ bazɛn sugu o sugu la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Établissement Sako bolo maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw bɛ se ka nisɔndiya ani wasa sɔrɔ n y'o de fɔ bazɛn feerela ka ca mais a ɲuman ma ca an bɛɛ lajɛlen ka wuli an ka taa Établissement Sako an ka t'u sɛgɛrɛ bazɛn ɲuman ko kɔni o tora u bolo u ma da o dɔrɔn ma dɛ k'a daminɛ bazɛn gɛnsinɛri 1000 ta la fo ka taa se gɛnsinɛri 2000 ta ma ninnu bɛɛ lajɛlen ɲuman bɛ sɔrɔ u bolo donne gala la fo ka taa se donbali ma a ka da fo ka taa se jɛma ma a mago b'a a sugu o sugu la a bɛɛ lajɛlen o bɛ sɔrɔ bolo n'a mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la a b'u sɔrɔ u ka telefɔni numéro la 76 16 19 19 u ka nɛgɛjuru filanan wɛrɛ fana bɛ yen 76 97 18 08 u nɛgɛjuru sabanan fana bɛ yan ni aw mago b'u la a bɛ se k'o sɔrɔ o fana na 77 16 99 76 Établissement Sako aw nana mɔgɔ jigiya kama koyi